Surifila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala k'a ka hɛrɛ n'a ka nɛɛma n'a ka kisi Ala k'u suru ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ni y'aw ka émission ye aw ɲɛkɔrɔ émission min bɛ sigi aw ɲɛkɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen ni aw b'o dɔn Cunkan ma nɔgɔ Cunkan ye émission don min sigila ni ka aw la faamuya ka ko kɔrɔw la ka tila k'aw la faamuya aw ka diinɛw la ka tila k'aw la faamuya fɛn na fɛn min n'o kun dɔnni ti maa la fiyewu aw n'o faamu k'o dɔnniya dɔn k'o to aw sigiyɔrɔ la nin sababu ɲuman bɔla an fa n'an ka cɛkɔrɔba Asayidi Sherif Usmani Madani Hayidara cɛkɔrɔba ɲuman min ni a y'a nin di Alahu Taala ma ka jihadi kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ wa ale de kɛla fana ni émission ye sababu ɲuman ye fana an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ Cunkan filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo jamana in kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an kanubaw an tɛ ɲɛgɛn an tɛ ɲinɛ fiyewu minnu b'an wele ka courage don an na minnu bɛ an wele k'an bilasira an bɛ u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn société faso technique diesel an ma ɲinɛ kɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ye mobili minɛnw feereyɔrɔ fo y'a fɔ Burukina kɛrɛnkɛrɛnnenya Bobo Dioulasso an dɛmɛbaabaw don an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn Guro Adama fo y'a fɔ Adjamé Doifiyɛba la Coyi an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn boutique numéro 15 la bazin ɲumanw feereyɔrɔ an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ fana an kanuba dɔ bɛ ni waati bɛɛ a b'an wele ka courage don an na Fatumata Kamagate an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn fo y'a fɔ Daluwa n badenw an bɛ maa min ka dɛmɛ na bi ale ye maa ye maa min ni maa t'ale kɔfɛ maa ye fiyewu Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore Ahibahi Rasuli guide spirituel ba Abdul Aziz Agibu Sore ale de an dɛmɛ bi a ko buguba sigibaw y'a ɲin'a fɛ ko f'a ka Cunkan wele ka na yaasa u bɛ se ka ɲɛnajɛ u bɛ nisɔndiya cogo min na a Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore ale de an dɛmɛ nin baara in na an b'a ɲini Ala fɛ nin karamɔgɔba in si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a cɔngonen don buguba kɔnɔ a Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore an kanuba don kanuba min ni waati bɛɛ nin émission in na a b'an wele k'an bilasira bilasirali kɔfɛ a yɛrɛ y'an wele a y'a kanu an kana buguba la ka na buguba sigibaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya an b'a fɔ danti foli min na si ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma a ka tɔnba min ni u b'a wele Ahibahi Rasul n'o de ye kira kanubabaw ye o tɔn o guide spirituel n'o ye wajulukɛlaba don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don tɔn in na Ala ka hɛrɛw jidi n badenw dugubila o ka fisa laada wuli ye ɲininkali min b'an bolo ɲininkali fila don ɲininkali tun ye 6 ye 4 bɛɛ sɔrɔla la a tɔ ye 2 ye a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi a Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore ka dɛmɛ na 1000 bɛ yan o na d'i ma k'i nisɔndiya i ka dugawu kɛ Cunkan ye ka dugawu kɛ Agibu ye ka dugawu kɛ an fa n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye ale min ye nin ko in sababu ɲuman ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de ye ɲininkali filanan a n'a laban heure ko k'a sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko 12 heures de temps o daminɛna maa jumɛn fɛ nin ɲininkali fila bɛ an bolo an ka karamɔgɔ Alhaji Abdul Aziz Agibu Sore ka dɛmɛ na Burukina dangele n'a tigɛla min na bugubakaw aw na b'o kalama an ka tɛmɛ ni baara ye so Cunkan ok basi kɔni t'i la alhamdulillah an bɛ a Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore ka dɛmɛ na bugubakaw ko an ka n'aw ɲɛnajɛ o jalaw ya kojugu o diyara n ye kojugu Ala ka diya Ala ye e ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye Ala ka diinɛ dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ t'i ɲɛma ye ko fɔ an ye an hakili t'o la sisan o tuma i tɛ wari fɛ yan n bɛ wari fɛ dɛ n hakili t'o la sisan Ala ka se wɛrɛ jira an na ni baraji ha merci Cunkan Morikɛ basi kɔni t'i la basi t'ala alhamdulillah an bɛ buguba la yan a Cheikh Abdul Aziz Agibu Sore ɲɛ dɔ i kɔni b'a dɔn sa n b'a dɔn kojugu ale de ye an wele ko an ka n'aw nisɔndiya ni gagné 1000 bɛ o bɛ d'i ma maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ 12 heures de temps i tɛ ɲɛma ye ko fɔ an ye heure non an hakili t'a la o tuma i tɛ wari fɛ yan bɛɛ bɛ wari fɛ mais an hakili t'a la ayiwa Ala ka se wɛrɛ jira an na merci Cunkan kɔri basi t'i la Baasi foyi tɛ i bɛ wari kɔni fɛ n'Ala sɔnna maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ o kɛra muso de jɔn ye Sumeya Ala ka se wɛrɛ jira an na an kɛmɛ ka min ka jaabi ma so ma nin kɔni ye 1000 t'ale k'e da merci Cunkan patron basi kɔni t'i la basi foyi tɛ yen nɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ n b'i fɛ k'o fɔ n ye de bon tiɲɛna n balimakɛ ne ko m'o fɛ ne ye nkalon tigɛ Ala ka se wɛrɛ jira an na i ni baraji ha merci Cunkan
ne ba basi t'i la kɔni Basi foyi tɛ n na alhamdulilayi. nin gɛlɛya ba in na n'i ye 1000 sɔrɔ nisɔndiya b'i bila min Kosɛbɛ kosɛbɛ. ala maa to la i k'a sɔrɔ Amina yarabi. ami ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan n'a fɔ heure jumɛn bɛ yen ma fɔlɔfɔlɔ jumɛn de y'o baara in daminɛ i t'o fɔ i denkɛ ya Vrai dire tiɲɛ la n t'o tigi dɔn. Ayi dɔn n t'o tigi dɔn. ayiwa ala ka se wɛrɛ jira an na i ni baraji merci Tuka N b'a n cɛ n y'a dɔn basi foyi t'i la i ka butigi belebeleba in kɔnɔ yan an bɛ ala tanu basi foyi t'an na yan. an bɛ buguba la bi a Sheikh Abdulaziz Akibu Sore ka dɛmɛ na ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan 12 heures de temps i ti ɲama ye k'o fɔ n ye k'i ka 1000 minɛ yan Vraiment 12 heures de temps vraiment n m'a dɔn mɔgɔ min y'o sigi. o tuma i ti wari fɛ yan N bɛ wari fɛ mais n t'o dɔn vraiment. ayiwa ala ka se wɛrɛ jira an na ala ka sugu ja merci Tuka Ça va ko bɛ cogo di patron ça va kɔri baasi t'i la un peu nin gɛlɛya ba in na Sheikh Abdulaziz Akibu Sore ka 1000 mana d'i ma o nisɔndiya b'i bila min bon nisɔndiya a tɛ tɔ to n na quoi ala maa to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye k'o fɔ an yan mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ bon o ye Seydina Ali Seydina Ali Seydina Ali ye kɛlɛ caman kɛ dɛ i ye min fɔ tiɲɛ don nka n kɛmɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma ala ka se wɛrɛ jira an na ha merci Tuka a cɛ morikɛ i b'a dɔn gɛlɛya bɛ nin waati in na dɛ ne ye 1000 sɔrɔ e ko e na dan don nisɔndiya la de ayi ne tɛ dan dɔw la maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ heure ko i n'a fɔ heure jumɛn de bɛ tan yɔrɔ diɲɛ baara o baara daminɛ ba b'a la maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ de heure non ne to o tuma e ti 1000 fɛ yan ne bɛ 1000 fɛ ayiwa ala ka se wɛrɛ jira an na merci Tuka An b'an ce patron basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na karamɔgɔ dɔ b'a fɔ yan ko Akibu Sore i b'a dɔn wa kosɛbɛ n b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. ale de ye an dɛmɛ k'an ka na bugubakaw nisɔndiya o jaliya A diyara n ye kojugu non Akibu Sore a diyara n ye kojugu. ala ka ja ala ye ten nin gɛlɛya ba in na ne ye 1000 sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ 12 heures de temps heure ko maa fɔlɔ jumɛn de y'a inventé diɲɛ kɔnɔ de Tiɲɛ yɛrɛ la o jaabi tɛ n bolo. o tuma i ti wari fɛ yan N bɛ wari fɛ kojugu. ayiwa ala ka se wɛrɛ jira an na merci Tuka an cɛ patron basi kɔni t'i la basi foyi tɛ bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ nin waati in na 1000 sɔrɔli i fɛ nin wulada sumalen in na e tɛna denmuso sa o la Musa ala maa to la i k'a sɔrɔ ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ aw bɛɛ ye karamɔgɔw ye o ka kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o ye jɔn de ye Seydina Ali Seydina Ali Seydina Ali to a b'a la sa dɛ ni Seydina Ali kun don e tun b'a sɔrɔ ne ka 1000 tɛ n bolo bilen ala ka se wɛrɛ jira an na ha i ni faraji Tuka a b'an cɛ patron ça va ça va nin gɛlɛya ba in na n'i ye 1000 sɔrɔ nisɔndiya b'i bila min nisɔndiya a b'i bila yɔrɔ min na i yɛrɛ t'a dan dɔn ala maa to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye ko fɔ gɛrɛbukɛ yan maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ o ye fɛn yala 1000 bɛna taa k'i da dɛ Badara Ali Badara Ali ala ka se wɛrɛ jira an na i ni baraji Banke patron kɔri baasi t'i la basi foyi t'an na nin quartier in na buguba la karamɔgɔba dɔ b'a fɔ yan ko Akibu Sore i b'a dɔn wa awɔ n b'a dɔn ale de ye an dɛmɛ o jaliya ale de y'an wele ka na buguba la a jali ye wa wa a diyara n ye kojugu maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ jɔn ye o ye Seydina Umar de ye Seydina Umar o de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ e fɛ y'a sɔrɔ wa ala ka se wɛrɛ jira an na i ni baraji Tuka awa an tɛ patron kɔri baasi foyi t'i la alhamdulilayi baasi foyi tɛ yen nin gɛlɛya ba in na n'i ye 1000 sɔrɔ Akibu Sore sababu la buguba la o nisɔndiya b'i bila min a bɛ n bila minɛn kɔnɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn ala maa to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ jɔn ye tiɲɛ yɛrɛ la maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka cɛba in dɛmɛ bon ne b'a teri min dɔn o ye Abubakar Sidiki de ye Abubakar Sidiki ka ala ka diinɛ dɛmɛ Abubakar Sidiki de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o ye kira terikɛ de ye mais min ye kɛlɛ kɛ ka kira dɛmɛ tiɲɛ ne t'o dɔn ala ka se wɛrɛ jira an na ala ka suguw ja merci ha Tuka patron tɛ a b'an cɛ patron n y'a dɔn basi kɔni t'i la non basi foyi tɛ i ka jɛgɛba ninnu ne yɛrɛ bɛ ka ɲɛbɔ ninnu fɛ ninnu ka kɛnɛ non basi foyi t'u la ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'i ye 1000 sɔrɔ o la k'o kɛ ka jɛgɛ tobi i yɛrɛ ye mɔgɔ fɔlɔ min kɛra i ye kɛlɛ kɛ ka ala kɛra ka diinɛ dɛmɛ o fɔlɔ kɛra Seydina Abubakar Sidiki o tun y'a terikɛ ye mais cɛba min ye kɛlɛ kɛ k'a ka diinɛ dɛmɛ yɛrɛ o kɛra Seydina Ali ye cɛba min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ Seydina Aliyu i ye tiɲɛ fɔ dɛ
ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na an kɛmɛ ka min ka jaabi ma s'o ma i ni baraji ha merci Chuka ate nse somɔgɔ ne ba somɔgɔ kɔni basi kɔni t'e la ayi basi foyi tɛ n na ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a b'i 1000 d'i ma o nisɔndiya ju bila bi tiɲɛ la hali k'a da Ayidara kanu ma o bɛ diya ne ye kojugu ala k'a to i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲamɛ k'o f'i denkɛ ya Kadijatu Khadijatu ne b'a fɛ k'a y'a sɔrɔ n ba ne kɛmɛ ka min ka jaabi ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci Chuka karamɔgɔ kɔri basi kɔni t'i la ka butikiba in kɔnɔ yan basi foyi tɛ n na karamɔgɔ dɔ b'aw ka quartier in na yan Buguba la ko Abdulaziz Akib Sori i b'a dɔn kɔni awɔ n b'a dɔn ale de ye an dɛmɛ nin baara in na ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi na 1000 sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye k'o fɔ an yan bon o ye Nabila Nuhu Nabiyulahi Nuhu ale fɔlɔ de ala ka diinɛ dɛmɛ sɔɔni kuma sɔrɔ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na merci Salam alaikum. Wa alaikum assalam n y'a dɔn i ye kalan caman kɛ sa dɛ N ye dɔɔnin kɛ. ala maa to la i k'a sɔrɔ ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a b'i 1000 d'i ma i na worosanw na n y'a dɔn danto ni Fila TV y'an yɛrɛ ka TV de ye. Ka d'anw ye. nin diyala n ye koyi ne ba maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ala ka diinɛ dɛmɛ i t'o f'i denkɛ ya Tɛ Nabila Isa ye. Nabiyulahi Isa ne ba kalan bɛ sa nka i denkɛ kɛmɛ ka min k'a ye e ye min fɔ n'o fɔra n ka dɔn ta kan ala ka sini kɛnɛya di ala k'i sara i ni baraji ha merci Chuka wari basi foyi t'i la non basi foyi tɛ nin gɛlɛyaba in na n'i ye 1000 sɔrɔ nisɔndiya b'i bila min gɛlɛyaba in na ni e ye 1000 sɔrɔ o nisɔndiya b'i bila min bon o tuma e bɛ ka kasira e bɛ ka siran ne de ɲɛ kɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ala ka diinɛ dɛmɛ o fɔ n ye n'i tɛ ka siran ɲɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ala ka diinɛ dɛmɛ o fɔ n ye n'i tɛ ka siran ɲɛ o kira de kɛ kira ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji Chuka n tɛ karamɔgɔ n y'a dɔn basi foyi t'i la ayi basi foyi tɛ n na nin gɛlɛyaba in na n'i ye 1000 sɔrɔ yɔrɔ dan t'o nisɔndiya la dɛ dan t'o nisɔndiya la maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ala ka diinɛ dɛmɛ an kɛn bɛ k'a ɲinanti k'a sɔrɔ i ti ɲama i k'a fɔ an yan maa fɔlɔ min kɛra sababu ye k'ala ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛna ne t'o dɔn ayiwa ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci Chuka assalamu alaikum wa alaikum assalam kɔri basi t'i la alhamdulillah n bɛ ala tanu an ka 1000 mɛn b'an bolo taba t'a la e bɛ fɛ k'a ta tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ sa n'i y'o sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ diya n yɛrɛ ye kosɛbɛ eriko ka sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ eriko i bɛ eriko kalama ka sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ de bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn tantɔ o tuma e t'i 1000 ta bilen ya bon tiɲɛ yɛrɛ la n ma se ka n dɔn tiɲɛ yɛrɛ ayiwa ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci Chuka a tɛ ne ba Nsante o basi foyi t'i la basi foyi tɛ ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a bɛ 1000 d'i ma n y'a dɔn dan t'o nisɔndiya la n'i y'o kɛ sa dɛ ayi maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i t'o f'i denkɛ ya maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka kira ka diinɛ dɛmɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ a bɛɛ ye kelen ne dɛmɛ cɛ wa muso maa o maa ma nin diya maa fɔlɔ dɔrɔn ne b'a fɔ Seyidina Ali Seyidina Ali Ali ye ko caman kɛ sa dɛ ne ba ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na ala ka si di ni baraji merci Chuka an ce karamɔgɔ basi kɔni t'i la basi foyi tɛ alhamdulillah nin gɛlɛyaba in na Buguba la n'i ye 1000 sɔrɔ yɔrɔ dan t'o nisɔndiya la sa dɛ awɔ alhamdulillah ne ye 1000 sɔrɔ aw kɔni o ye hɛrɛ ye ala maa to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ nin ko in kɛmɛ k'anw kamana gan i ti ɲama ye k'o fɔ an yan maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ayiwa an kɔni ma kalan mais an kɔni ye min mɛn ayiwa maa fɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o ye i n'a fɔ ne kɔni ka faamuya la ne kɔni ka mɛnta la na ne ma ɲina n'o ye ne ye Nabila Ayuba ko de mɛn o de bɛ n hakili la Ayuba de bɛ hakili la Ayuba kiraw ye fɛn caman kɛ nka an kɛmɛ ka min ka jaabi ma s'o ma ala ka sini kɛnɛya di i ni baraji ha merci Chuka cɛkɔrɔba an ce awɔ a ni ce n y'a dɔn basi kɔni t'i la alhamdulillah i denkɛ ɲininkali dɔ b'a bolo n'i y'a jaabi a b'i 1000 d'i ma yɔrɔ nisɔndiya ka bon sa dɛ alhamdulillah maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ a kɛmɛ k'i denkɛ kamana gan jɔn ye an kɔni ma kalan tɛ o dɔn dɛ i ti wari fɛ ya n bɛ wari fɛ kɔni ma i tɛ fɛn nin dɔn i tɛ se ka ɲɛ dɔn a la kɔni siga t'a la ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji merci patɔrɔn basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na alhamdulillah nin gɛlɛyaba in na n'i ye 1000 sɔrɔ bi wulada sumalen na k'o kɛ ka sogo sa ka te min kan
e ko danbo nisɔndiya la de danto nisɔndiya la dɛ ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ aw ye karamɔgɔw ye ti ɲama ye k'o fɔ n ya maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o tɛ kira mamadu ye kira mamadu sallallahu alaihi wasallam a den ka cɛ tigɛ kɔrɔ ta nka a y'a to yen a m'a sɔrɔ ala ka sɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji ha yɔrɔ nɔgɔ basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n'a la maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ jɔn ye maa fɔlɔfɔlɔ min kɛra ka ala ka diinɛ dɛmɛ o ye muso dɔ de ye a tɔgɔ ko Sumayata Sumayata ale de fɔlɔ ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ musow la ɔ cɛw la o jɔn ye a n'a cɛ a n'a cɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira n na sɔɔni tun bɛ 1000 sɔrɔ nka 1000 yɛrɛ ma sɔn i ni baraji ha tɔrɔ basi t'i la kɔni basi foyi tɛ n na ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ wari ka di ye dɛ wari ka di ala ma to la i k'a sɔrɔ ka eriko sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ ka eriko inventer maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de bon a ka ɲininkali tiɲɛ yɛrɛ la nin jaabi y'a tɛ ne bolo merci ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na merci ba ni cɛ kɔri basi foyi t'i la wala alhamdulilayi basi foyi tɛ n na maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o jɔn ye alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ayiwa ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na an kɛmɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma i ni baraji ha merci dɔrɔn basi t'i la basi foyi t'i la nin gɛlɛyaba in na ne ye 1000 d'i ma o nisɔndiya b'i bila min bon tiɲɛ na a bɛ diya ye kosɛbɛ kɔni ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o jɔn ye ka ala ka diinɛ dɛmɛ bon an b'o kɛ Seydina Aliyu ale fɔlɔ de kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ka nin kuma in ye tiɲɛ mais an kɛmɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na merci kɔri basi t'i la basi foyi tɛ n na ni e ye 1000 sɔrɔ i b'a kɛ mun ye i m'a dun i dabara la ɔ maa fɔlɔ jumɛn de ye ala ka diinɛ dɛmɛ o fɔ n ye n ka 1000 d'i ma Hamza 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 ye cɛba ye sa dɛ nka an kɛmɛ ka min ka jaabi i ma s'o ma taa ɲini hali bi y'a mɛn merci kɔri basi t'i la basi foyi tɛ nin na nin gɛlɛyaba in na n'i ye 1000 sɔrɔ o bɛ diya i ye wa ayi non a tɛ diya ne ye 1000 tɛ diya i ye n'i ye wari sɔrɔ a tɛ diya i ye a bɛ diya ne ye maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲɛma i k'o fɔ yan maa fɔlɔfɔlɔ mun i ye ala ka diinɛ dɛmɛ o ye jɔn ye Hayidara fɔlɔ de ala ka diinɛ dɛmɛ gari kuma in ye tiɲɛ ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na merci ha i ka 1000 min kɔfɛ ka na siri fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala k'a ka nɛɛma n'a ka kisi ala k'o di ni aw bɛɛ lajɛlen ma nin y'an ka tako filanan kɛnɛ an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yala ninnu kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ nin y'an ye o kɛnɛba in kan an tun bɛ buguba la an tun bɛ maa min ka dɛmɛ na bugubaw ka karamɔgɔba n'o de ye Sheikh Abdulaziz Agibu Sore an tun bɛ ale de ka dɛmɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma n balimaw ɲininkali 2 de tun bɛ an bolo buguba kɔnɔ ɲininkali kelen o kelen ni tun y'a jaabi Sheikh Abdulaziz Agibu Sore ale ka dɛmɛ kɔnɔna na 1000 bɛ yen o na d'i ma i kun ni yanga n'o ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ɛri ko sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko 12 heures de temps o baara in maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in daminɛ de o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ni ɲininkali 2 de tun bɛ an bolo buguba kɔnɔ yan buguba kɔnɔkaw olu ka karamɔgɔba to a la n'o de ye Sheikh Abdulaziz Agibu Sore an bɛ foli ani waleɲuman dɔn bila ka taa an kanubaw n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ ala ka siyɛn wɛrɛ jira an na wasalaam